Salamu alaikum baden silamɛw salamu alaikum. Aw ni ce. Ajima kalandenw bɛ aw bisimila salamu alaikum aw ni ce. Salamu alaikum baden silamɛw salamu alaikum. Aw ni ce. Ajima kalandenw bɛ aw bisimila. Salamu alaikum. An bɛna prix de di farisogo ɲɛnajɛ ani kuranɛ dɔnni minnu kɛra misiri kɔnɔ yan ani minnu an bɛna u encourager o prix di de bɛna kɛ donc an b'a daminɛ on commence par connaissance voilà ka kuranɛ mémoriser n'a bɛ fɔ ko mémorisation du Coran. Au premier, oui, Ousmane Saré, Ousmane Souré, Kabo Segou. Au Canada, premier. Deuxième, oui, Basili qui connaît, Kabo Sigasso. Troisième, oui, Ibrahim Sangare Kabo Bougouni. Ok. Maintenant, nous tous les mots là, aux récitations, qu'à Cornet Kalan. Au premier, oui, Abdraman Baloué Kabo Koutchala. Deuxième, oui, Ousmane Souré Kabo Segou. Troisième, oui, Karim Kone Kabo Sigasso. Karim Kone Kabo Sigasso. Azan, nous et M. Wele. Premier, oui, Ousmane Souré. Kabo Segou. Deuxième, Basili qui connaît Kabo Sigasso. Troisième, Marco Diara, Kabo Kassela. Marco Diara, Kabo Kassela. Ah, M. Djanaza Massissan. Issa Bamba, Kabo Sigasso, est premier. Djagardia Kone, Kabo Bougouni, au deuxième. Troisième, Ousmane Souré, Kabo Segou. Un discours préparé. Premier, Issa Bamba, Sigasso. Deuxième, Moussa Kamate Koutchala. Moussa Kamate Koutchala. Troisième. Ah, Moussa Kamate, c'est Koulikoro. Ah, gâteau, Nyako Benako. Troisième, Ousmane Souré, Kabo Segou. Question-réponse. Premier, oui, Koutchala. Deuxième, question-réponse. Koutchala est premier. Koutchala est représentant. Terminé. Deuxième, oui, Sigasso. Sigasso représentant. Troisième, oui, Segoué. Segou représentant. An bɛ taa sisan farisogo ɲɛnajɛ la. Farisogo ɲɛnajɛ basketi premier o ye Mamadou Fari o bɛ bɔ Sikaso. A deuxième o ye Siaka Traoré o bɛ bɔ Welesebugu la.
Troisième, o ye Mariko Jara ye a bɛ bɔ Kasela. An bɛna se penalty temps ma. Penalty temps na Ɲanakɛ Traoré a bɛ bɔ Djema, ale ye premier ye. Gwanege Traoré. Boubacar Diarra a bɛ bɔ Buguni, o ye deuxième ye. Boubacar Diarra Kana, ale ye deuxième ye. Mohamed Sall o bɛ bɔ Fana, o ye troisième ye. Mohamed Sall. Min ye miseli ni fɛngɛ ka baara ye, o premier ye Boubacar Diallo ye, a bɛ bɔ Kɔlɔncɛba. A deuxième ye Ousmane Sore, a bɛ bɔ Segu. Troisième ye Boubacar Diallo, a bɛ bɔ Kulikoro. Boubacar Diallo ka bɔ Kulikoro. O ye troisième ye. Maintenant an bɛ taga ɲɛsiri la. Ɲɛsiri fɔlɔ o ye Ibrahim Angoyiba ye ka bɔ Moti. Ɲɛsiri voilà. Non, a y'a kɛ to. Non, ɲɛsiri cadeau tun ye o dir'olu yɛrɛw ma ye. Il y a une erreur quoi, on sort ça. Voilà. Chaise sigilan. Fɔlɔ Abdoulaye Kamate ka bɔ Kɔlɔncɛba. Konate ka bɔ Kɔlɔncɛba. Filanan ye Isa Kulubali ye, ale bɛ bɔ Kulikɔrɔ. Sabanan ye Boubacar Sissoko ye, o bɛ bɔ Buguni. Boubacar Sissoko ka bɔ Buguni. Bon, cadeau. Ouais. Troisième. Non, on va d'abord voilà. Au prix follow, on veut dire Ibrahim Angoyiba ma. Ka sababu kɛ a bɔra fo Moti de ka na. A nana condition min na a yɛrɛ y'a ɲɛfɔ bɛɛ y'a ye. Non, pas meilleure région. Era encouragement. Encouragement. Mɔgɔ encouragé ta filanan o ye an ka gɛlɛyatɔ dɔ ye, o ye Yaya Traoré. Yaya Traoré, Yaya, voilà. Banabagatɔ dɔ b'an cɛla, reconnaissance kan ka d'o fana ma, o ye Babuya Jara. Bere b'a bolo. Babuya Jara. Min sen b'a dimi da fo bere b'a bolo n'a bɛ taama. Encouragement dɔ dira Buwa Dawo MTA. An ka prix d'encouragement dɔ dira cɛkɔrɔba dɔ ma Saliya Togola ka bɔ Kiyan. Saliya Togola ka bɔ Kiyan. O ye cɛkɔrɔbaw ka représentant ye quoi. Voilà. Ani prix dɔ wɛrɛ kan ka prix Bugunikaw ka président, le président de Buguni, c'est qui ça? Ah voilà, donc vraiment on le félicite beaucoup pour l'organisation de la cérémonie. Il y a le jeune Koudam de Buguni aussi,
qui vraiment a beaucoup contribué. Comment elle s'appelle? Diakité, Mohamed Diakité. Maintenant, on va aux meilleures régions. La meilleure région, on octroie les prix à Sikasso. Sikasso vient prendre la meilleure région. La deuxième meilleure région revient à Ségou. Ségou vient prendre le deuxième prix. Et la troisième meilleure région revient à Koulikoro. Voilà, bon, madame, nous famille à l'ébabolo, à Tinafo comme position de bambolo pour que la meilleure nous ta. À me calculer d'où qu'elle avant permet qu'à Nyamogota. Mais ni donner des détails où là, c'est compliqué. En règle, là, on sur la mienne, on non, avec femme, on va femme, on m'a d'abord pris une gamme. À d'abord, à qui n'a pas coro. Moi, tu as fait famille autour là. À gâteau, voilà, salut. Ouais, ça, les prix sont terminés. En quelque sorte, quand on gagne, c'est la même famille. Quand nous sommes déjà dans la famille, mais quand on gagne, c'est la même famille. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillah, on est à la fin des sessions pour Ijtama Ansarullah du Mali. Ce que je vous demande, voyez, on est heureux qu'on a accepté Imam Mahdi al-Islam. C'est que le saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam avait signalé que dernier temps il y aura un Imam Mahdi, Isa ibn Maryam réformateur. Si Allah nous a donné chance que nous tous, on a accepté Imam Mahdi l'Islam. C'est une grâce d'Allah, c'est qu'on a vu la vérité et vous avez accepté l'Ahmadiyya, c'est une grâce d'Allah. C'est pas facile. Vous connaissez le temps de Anzur sallallahu alayhi wa sallam, le saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, les Abu Jahl, il était Abu al-Hakam. Mais comment il est devenu Abu Jahl? Parce qu'il a refusé le saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. C'est ça, c'est une grâce que Allah nous a donnée, qu'on a accepté Imam Mahdi l'Islam et actuellement on est attaché avec le Khilafat. Après Imam Mahdi l'Islam, il est cinquième calife Hazrat Mirza Masroor Ahmad Ayyadullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz. Il est notre chef spirituel dans le monde entier. On a un seul imam, notre calife Hazrat Mirza Masroor Ahmad Ayyadullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz. C'est ça je vous demande. Ce que grâce on a trouvé, il faut qu'on doit bien attacher avec le Khilafat et on doit tout moment suivre
les conseils que notre cher imam il est en train de nous donner et on doit appliquer dans notre vie et on doit appliquer dans notre majalis, dans notre jamaat, dans toutes les régions du Mali pour qu'on suive tous les conseils de notre cher imam. Amissa, aye akakuma damne ka kelma shahada ka ufo ka suratul fatiha ka okalam o kofe ako abela tanu ako ninye aye anye anasli akuncheli ninye anye o keneka o manako abe minfo abafo anniso jalendo kadaka Allah subhanahu wa ta'ala ye atwaka masala ka anke imam mahdi alayhi salam o ka jamakulu mawye mahdi mini alakra sallallahu alaihi wasallam aye o nani kofo o mana ala ye akan nema naka fusamandia ke anka ka fo an sona o muhammad o mahadila akoni ataka ala alakra lila sallallahu alaihi wasallam ko abu jahal yan ka alakra ci akmu wele de ko abul hakam ko nga alakra ci le o mana alima se ka alakra noro e katuko alakra ko o de ye ake abu jahali alama anka o nyona ye o mana ala ye nema ke anka alakra ka ci ko fole o mana ka to aunga anteke do obulu o min sababu yala ni khalifa sigira senka o kumana o kofe khalifa ya min bisena o kumana khalifa min no ka wati be o ye khalifa duruna ya ayadahu Allah ta'ala bi nasr al-aziz ami o ka wati la o kumana ko ni nemai an kan ka vraiment ala barka dawla o kumana mboka cikom na o ye khalifatul masih o kumana aka dakurunyaw ani aka walandaw aka laril kamino na bo fo anye anga baraka ni o ye anga nyanamaya kono fan bala jele fe jamaatu kono nala o kumana ka o ke waliyaye minye alaye nema minkanye ka o barkada. Parce que notre cher calife il est en train de prier pour nous et en tant que fidèle de Messie promet l'islam c'est notre travail aussi. Il faut toujours prier dans votre prière quotidienne les prières spécialement pour les califes, que Allah donne les forces, les santé. C'est que les missions de Imam Mahdi l'Islam, il est en train de propager, qu'Allah lui, il faut toujours faire prière pour lui. Et deuxième chose, c'est que je voulais demander tous les Ansar qui sont présents ici, vous êtes venus comme délégation, mais quand vous retournez, vraiment, il faut que chaque Nasir doit faire un contact avec le calife. Mais comment le contact? On est en train de prier régulièrement, ça aussi c'est un contact. Allah connaît l'intention de chaque personne. Mais deuxièmement, je voulais rappeler tous les membres qu'on doit écrire lettre au calife pour la bénédiction. Il y a beaucoup de membres dans la région, ils donnent aux missionnaires scannent, tous les lettres, ils doivent scanner et puis envoyer nous. Et rapidement, on doit envoyer Londres. C'est ça que je vous demande. Tous les zaïms de différentes localités, vous êtes responsables de Ansarullah dans la région, mais vraiment il faut écrire des lettres régulièrement. Et deuxièmement, le bureau national, les membres du bureau national, si vraiment on veut que la bénédiction rentre dans notre travail, il faut toujours écrire des lettres au calife. Parfois il y a faiblesse. On n'a pas de contribution, on n'a pas des activités, mais il faut toujours rappeler aux lettres au calife, envoyer votre rapport à travers la bénédiction, à travers les prières des califes. Inch'Allah, votre activité vont avancer et les contributions aussi vont avancer. Amissa akono temana kabo abe min fo oye khalifa min be ambulo vraiment ma be ba dongodo abe dugo ke anye okmana anga baraw bela jina jamatu be jen fa khalifa be dugo ke anye okmana ko be min nyine en fait vraiment en fana ka dugo ke khalifa kadaka abe hamini jamana bela jile abe dugo ke jamana bela jile jamatu mamur bela jile okmana fa en fana ka hakili to ala en fana ka dugo ke ayrai ka fo ala ka deme aka barala okmana be ka imam mahdi ka dakurnya taliminga ka walanda taliminge ko cerenga ta fambela jele fe okma bo bara minna an fana ka dugo ke ala ka o kenaya anu fanga ala ka o diama akono temena ka boyi abe min nyini ansaru mamru fe minu aw minu kera delegation ka bo aka yoro wala kana yanno kana talike ni ijtimaina abe min nyina fe naw signa ka taw kaso o ye jumenye
contacti ka kɛ ani khalifa cɛ o kumana ko contacti bɛ kɛ ani khalifa cɛ sira min fɛ o dɔ ye dugawu ye a ko nka o dugawu kɔfɛ a y'a jija fana a ka to ka lettre sɛbɛn kuma bɛɛ waati ni waati o kumana k'o ci ka taa a ma a ko lettre sɛbɛnni ka nɔgɔn sisan a bɛ se k'a sɛbɛn dɔrɔn k'a ci a cili ka nɔgɔn a b'a sɛbɛn dɔrɔn k'a d'a ka missionnaire ma missionnaire b'a sɛgɛnni k'a ci ale ma o kuma ale bɛ o ci ka taa a ko kuma na n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen kɛrɛnkɛrɛnnena bureau national membre o kuma na a b'a ɲini olu fana fɛ vraiment olu ka to ka lettre sɛbɛn kuma bɛɛ k'a ci kalifa ma o kuma na olu bɛ ka baara minnu kɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ tɔ ka jaabi baara ninnu na o kuma na an k'an cɛsiri an bɛ wulikajɔw kɛ k'an cɛsiri ka effortw kɛ ka se ka rapportw fara ɲɔgɔn kan nka n'an bɛ to ka lettre ci kalifa ma kalifa ka dugawu k'an ye i b'a ye k'a fɔ ala bɛ barika don an ka o lama ninnu ma. Je voulais rappeler aussi Sadr Sahab Ansarullah avec Naib Sadr Safedom, ils ont rappelé des activités de Ansarullah. Vraiment, vous êtes responsable dans la région, il y a différents zaïms sont présents. Ce que je vous demande, quand vous retournez, il faut préparer le bureau. Parce qu'il y a beaucoup de majalis, il n'y en a même pas le bureau d'abord. Il faut installer le bureau Zaïm Ansarullah avec le bureau envoyé au Sadr Ansarullah. En ce moment, il peut compter, il y a combien de majalis qui sont actifs et il y a contact avec eux. En ce moment, le travail sera avancé. Et deuxièmement, c'est que Naib Sadr a fait les rapports, les contributions de Ansarullah, c'est-à-dire les contributions, cotisations de Ansarullah, c'est uniquement, ça ne part pas au Londres, c'est-à-dire ça va rester ici et sera votre activité. S'il y a tournant, que Sadr veut aller dans la région où il veut appeler réunion des Zaïm, s'il y a préparation de Ijtaman Ansarullah, c'est tous les dépenses sera dans votre cotisation. Mais il y a contribution de Ansarullah, c'est 1%. Si quelqu'un gagne par exemple 20 000 par mois, il doit payer 200 francs par mois. La contribution générale est différente au 1/16e. Mais c'est ça, il faut que tous les Ansar comprennent que ce que vous êtes en train de payer cotisation, c'est pour votre caisse. Si vraiment les caisses, par exemple cette année, Sadr Sahab Ansarullah avait envoyé à peu près 1 250 000 comme recette de Ansarullah. Mais vous connaissez combien vous avez dans 8 mois. Ça veut dire tous les missionnaires qui sont dans l'OAI de plus de 40 ans, automatiquement on est en train de couper contribution, ça rentre dans le caisse de Ansarullah. Mais à part, on ne voit pas vraiment les cahiers mâles qui sont actifs dans la région pour envoyer rapport au Sadr Ansarullah. Vraiment, si chaque Nasir il veut que vraiment Ansarullah soit bien organisé, mais sans contribution, vraiment c'est difficile. Parce que le markaz, si Sadr Ansarullah a dit 1 250 000, nous on va avoir. Et si markaz peut nous donner 2 millions, sera 3 250 000. Mais tout de suite, vous voyez, l'Ijtama est dedans. Mais ce que markaz a déjà donné l'argent, vous allez utiliser, mais votre l'argent de fonds local, c'est trop petit. Comment on peut faire beaucoup des activités? Vraiment, les cotisations de Ansarullah et Ijtama Ansarullah aussi, il y a un taux, Sadr Sahab a fixé. Il faut que chaque Nasir doit payer Ijtama Ansarullah aussi contribution et cotisation mensuelle de Ansarullah aussi. Amir Sahab, ako ni o tɛmɛna ka bɔ yen a bɛ min fɔ o de ye k'a fɔ Sadr Ansarullah ani a ka danga olu bɔra ka welewelemada dɔw kɛ sisan a ko kuma na a bi o fana kelen ɲini aw fɛ n'aw seginna ka taa a ka yɔrɔw la o kuma na fɛn min ye bureau installé walama k'aw kurakuraya bureau ti yɔrɔ min na k'a sigi walama k'aw kurakuraya o waleya minnu n'u y'o ɲini aw fɛ vraiment aw ka taa o kɛ ka da kan i b'a sɔrɔ Ansarullah mamuru bi sɔrɔ yɔrɔ dɔw la nka bureau tɛ yen o kuma na activité rapport kan ka na sira minnu fɛ o tɛ yen o kuma na n'a y'a sɔrɔ bureau bɛ yen o kuma na contact bi kɛ u ni bureau cɛ o kuma na b'a ye k'a fɔ activité rapport olu bɛ na o kuma na ko a b'a ɲini aw fɛ n'aw taara o kuma na aw k'aw jija bureau tɛ yɔrɔ minnu na ka bureau sigi yen nɔ pour que vraiment a ka se ka dɔn nin bureau hakɛ in o de bɛ Ansarullah bolo
Mali la o kuma na o bɛ se ka o jatew bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na a ko na tɛmɛna ka bɔ yen a filanan u ye welewelemada filanan min kɛ o ye contribution ko ye a ko Sadr Ansarullah ale ye a jira k'a fɔ ɲinan san recette o kɔrɔ Ansarullah mɔgɔw u b'u jija ka hakɛ min ladon caisse kɔnɔ k'o ye 1,50,000 ani murumurunin o kuma na ko an yɛrɛ k'a lajɛ an yɛrɛ ka sɔrɔta n'a sɔrɔ a b'o bɔ ou bien ni a t'o bɔ k'a sɔrɔ o wari in dun filɛ nin ye a bɛ fara ɲɔgɔn kan a tɛ taa sanfɛ a bɛ to yan de a bɛ to Ansarullah mɔgɔw ka caisse de kɔnɔ yan Ansarullah ka activités olu bɛ o musakaw de bɛ ta o kɔnɔna la a ko misaliya la an filɛ nin ye ijtima kɛnɛ kan nin o kuma na musakaw bɛɛ lajɛlen bɛ ta o caisse de kɔnɔ o kuma na ni Ansarullah sadru walama bureau membre dɔ o kan ka Ansarullah ka activité dɔw kɛ min mako bɛ jɔ wulikajɔw la déplacement la ka taa yɔrɔw la o musakaw o bɛɛ lajɛlen o de bɛ bɔ o kuma na Ansarullah mɔgɔw olu ka caisse kɔnɔ a ko kuma na i b'a ye k'a fɔ ni a jateminɛna Sadr Ansarullah fɛ k'a fɔ an bɛna an jija ka 1,50,000 ɲini nka centre markazi yɛrɛ ka 2,000,000 di an ma o kuma na a bɛ kɛ joli ye 3,50,000 ni markazi o 2,000,000 di ni anw ma se ka wulikajɔ kɛ ka an ka 1,50,000 sɔrɔ budget dun ye 3,50,000 ye o kuma na b'a ye k'a fɔ 1,50,000 in bɛna a manqué o kuma na o kan ka don da minnu fɛ san kɔnɔ ka wulikajɔw kɛ i b'a ye k'a fɔ tɔ ka jɛ bɛna ye o la o kuma na ko o la vraiment an ka o yɔrɔ lajɛ kosɛbɛ ka an jɛ nin yɔrɔ fin o kuma na k'an hakili to a la Ansarullah mɔgɔw olu ka caisse o kuma na ka o contribution ka o sara o ni bɛ min sara kalo kalo k'o tɛ kelen ye Ansarullah mɔgɔw ka caisse o kuma na i bɛ min sara o la o ye 100 sara la kelen a ko misaliya la n'i ka sara ye 4,000 ye kalo kɔnɔ o kuma na 100 sara la dɔrɔmɛ 40 i bɛ o de bila minan kɔnɔ a ko kuma na vraiment bɛɛ lajɛlen ka i jija ka i jɛ nin yɔrɔ fin o contribution sarali la ani n'o fana bɔra yen ijtima min fana bɛ kɛ o fana caisse dɔ fana bɛ yen o kuma na bolomafara fana bɛ di min kɔnɔna la a ko a y'a jija o fana la mun kosɔn ijtima fana bɛ se ka organiser ka ɲɛ cogo min na a ko kuma na ni kun ye o ka welewelemada dɔ fana ye a bɛ o hakilijigi fana kɛ aw la vraiment a k'aw jija a ka aw jɛniyɔrɔ fin o la. Ce que je demande, Sadr Sahab Ansarullah avec Naïb Sadr Safedoum, avec Bureau National, vraiment on a besoin de bonne sensibilisation. Parce que, alhamdoulilah, ce que je vois, parce qu'il y a beaucoup de Jamaat dans différentes régions, mais je vois premièrement Bougni, ce nombre de participants c'est beaucoup. Après Sikasso, c'est 38 participants. Bamako, c'est 27. Koulikoro, c'est 18. Kouchala, 10. Et Kolenjeba, c'est 7. Les autres, c'est 4, 3, 2, 1. Ça, c'est une représentation. Mais quand on dit Ijtima national, ce n'est pas comme réunion, qu'on est en train d'envoyer une personne. Quand je parle de, par exemple, Fana, il y a 38 Jamaat. Mais quand même, si Sadr Ansarullah avec Naïb Sadr, vous êtes trop actifs de sensibilisation, chaque Jamaat peut envoyer Zaim, une personne. Le nombre doit augmenter. C'est vrai qu'il y a une situation économique, on est un peu serré, mais ce que je demande, Sadr Sahab avec le Bureau National, vraiment en tant que responsable, c'est notre travail de bonne sensibilisation et bien former l'information à toutes les localités et mettre la pression sur les Zaim de différentes régions que voilà c'est l'objectif, il faut que vous atteignez l'objectif. Mais vraiment, la face, alhamdoulilah, justement, c'est bien organisé, toutes les compétitions, les organisations, vraiment, tous les comités d'organisation, vous avez bien joué rôle. Mais le nombre de participants, vraiment, il faut qu'on augmente. C'est ça, c'est Khalif même, quand on donne les rapports de Jalsa, Inch'Allah, Sadr Sahab va envoyer rapport aussi. Mais il faut tout moment, quand on dit nombre de localités, qu'il y a tel nombre de majalis Ansarullah qui sont participés, c'est ça, ça va montrer que, alhamdulillah, les majalis Ansarullah du Mali sont en train de bien travailler. Amir Sab, ako tamino ko abe min ñini Ansarullah sadru fe ani aka danga o ye jumay ñe
ka mɔgɔw la sensibiliser ka mɔgɔw la faamuya kosɛbɛ min b'a to vraiment ni ijtima bɛ kɛ participation mɔgɔw minnu bɛna tali kɛ a la o bɛ se ka caya cogo min na a ko rapport min dira ale ma o kumana n'i y'a ta k'a lajɛ maa minnu ka mɔgɔ cayara ka tɛmɛ bɛɛ ta kan o kumana a kɛra Buguni min kɔnɔ yan nɔ olu o bɛ se maa 90 ɲɔgɔnna ma o kumana yɔrɔ filanan o ye Sikaso ye maa 36 yɔrɔ sabanan ye Bamako ye 27 naaninan ye Kulukoro 18 o kumana Kucala mɔgɔ 10 Kɔlɔnjɛba mɔgɔ 7 Sido mɔgɔ 4 Kasela mɔgɔ 3 Kita mɔgɔ 2 c'est comme ça le reste voilà donc a tɔ ye maa kelen ye ka taga a ko ka sɔrɔ a ko misalala n'i ye fana ta k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ jamatu min bɛ yen k'a bɛ se fɔ jamatu 36 ɲɔgɔnna ma ko bureau n'a fɔra bureau b'olu bɛɛ lajɛlen na n'a ɲinina k'olu bɛɛ lajɛlen ka maa kelen bila ka na maa kelen dɔrɔn k'i b'a ye k'a fɔ maa yɛrɛ min hakɛ min bɛna bɔ fana ka na o bɛna caya kosɛbɛ a ko o tuma na a bɛ min ɲini sadr fɛ a n'a ka dangan u ka mɔgɔw la sensibiliser mɔgɔ sɔn mɔgɔ caya bɛ se ka caya ijtima la cogo min na a ko ka d'a kan ijtima alhamdulillah a kɛra ka ɲɛ nka u bɛna rapport bila ka taa kalifa fɛ yen o tuma na rapport la min bɛ rapport tɔ cɛ ɲɛ kosɛbɛ o ye k'a fɔ vraiment nin jamatu hakɛ in nin localité hakɛ in mɔgɔ bɔra nin yɔrɔ hakɛ in de la ka na o nombre ka caya vraiment ko o de cɛ ka ɲi kosɛbɛ a ko nka n'i y'a jateminɛ i b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔw ma maa bila ka na yɔrɔ dɔw maa 1 yɔrɔ dɔw maa 2 o kumana ko an ka hakili t'o la kosɛbɛ vraiment ka kunnafoniya cari ka mɔgɔw la sensibiliser min b'a to maa minnu bɛna tali kɛ ijtima la o bɛ se ka caya cogo min. Alhamdulillah, les Jamaat de Bugni, les missionnaires, le président, les Aïm Ansarullah, avec leur équipe, vraiment, et ils ont accueilli tous les étrangers de Imam Mahdi al-Islam, toutes les délégations qui sont venues des différentes régions. Au nom de Amir, je vous demande toutes les participations, que vraiment Allah fasse, qu'Allah amène bénédiction dans notre voyage, qu'on a fait long voyage pour assister à Ijtima. C'est ça, c'est les Jamaat. Vous voyez, quand Sadr Sahab a parlé missionnaire avec le président de Bugni, qu'on veut organiser, il dit, Inch'Allah, on peut organiser. Et voilà, vous avez vu, c'est un nouveau Jamaat. Ça vaut quelques années avant, on a commencé mission. Mais ça, c'est grâce d'Allah qu'Alhamdulillah, mosquée est déjà finie, résidence des missionnaires. Inch'Allah, dans la semaine prochaine, on doit commencer construction de radios, bureaux régionaux. C'est ça, Allah est en train d'envoyer bénédiction dans Jamaat du Mali. Il faut qu'on doit être toujours reconnaissant. Ce que Allah est en train de nous donner pour faire les sacrifices du temps. Si Jamaat de Bugni aujourd'hui est en train de recevoir, demain sera une autre région, il faut qu'on donne main à main pour avancer l'Ahmadiyya dans toutes les régions du Mali. Et on doit être toujours reconnaissant à Allah, ce qu'Allah est en train d'envoyer bénédiction dans le Jamaat du Mali. Nisa ako kɔfɛ Buguni jamaatu ka b'o fo kosɛbɛ k'a daminɛ missionnaire la ka taa président na ani Ansarullah ka bureau min bɛ n'u ɲɛmɔgɔw k'a b'u fo kosɛbɛ ka d'a kan olu de kɛra jatigiw ye o kumana u ye bɛɛ lajɛlen bisimila ko cɛɲi na o kumana ko a bɛ u fo o la kosɛbɛ a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen maa minnu fana bɔra yɔrɔ yɔrɔ la ka na tali kɛ nin ijtima in na o kumana aw ka o taama in a bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka barika fana don o la o wuli ka jɔ in na a ko alhamdulillah ko a bɛ tan de o kumana nin cogo nin de ye jamatu ye nin de ye bɛn ye nin de ye jamatu ye k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka baara kɛ a ko kabi Sadr Ansarullah a y'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka ɲina ijtima k'aw kɛ Buguni o kumana u ye missionnaire contacté k'a fɔ a ko baasi t'a la o kumana fana i y'u jija ka wulikajɔw kɛ k'aw sigi sen kan an y'a ye k'a fɔ a fana kɛra kɛcogo ɲuman na a ko k'a sɔrɔ n'i y'a lajɛ Buguni jamatu tɛ o si jamatu kɔrɔba ye a ko nka ala bɛ ka nɛɛmaw kɛ a kan ka da k'a filɛ nin ye alhamdulillah misiri banna an filɛ o kɔnɔ missionnaire ka so banna tile damadɔ in kɔnɔna na radio so ani bureau olu fana jɔli bɛna daminɛ o kumana ninnu bɛɛ lajɛlen ala ka nɛɛma ye ala bɛ ka nɛɛma minnu ka Buguni ye o kumana ɲinan ta kɛra Buguni cogo min na san wɛrɛ ta fana bɛ se ka taa kɛ yɔrɔ wɛrɛ la o cogo la o kumana an kan ka ala ka o nɛɛma ninnu ka o barikada ala bɛ ka o nɛɛma minnu kɛ an ye. En même temps, je profite
कि अल्हम्दुलिल्लाह notre cher calife il a accordé les dates de Jalsa Salana du Mali que Inch'Allah le 14e Jalsa Salana du Mali sera le 24, 25, 26 décembre 2022. Inch'Allah au Koulikoro Souban. Ça c'est aussi l'information, il y a des présidents qui sont là. Vous savez, c'est pour Jalsa Salana, il y aura Inch'Allah les représentants des califes même sera venu. C'est une occasion pour rencontrer 3 jours, rester ensemble. Il faut bien sensibiliser dans votre zone pour la participation de Jalsa Salana du Mali. Parce que vous savez, le fin mars, à peu près 3 ans, 4 ans après, maintenant sera dans le mois de Carême. On ne peut pas organiser dans le mois de mars. À cause de ça, le bureau national et les missionnaires régionaux, on a fait réunion assemblée au Bamako pour demander les avis. C'est ça, on a décidé ensemble, envoyer au calife. Le calife a approuvé les dates et coordinateur Jalsa Salana aussi, il a accordé Mohamed Dao sera comme coordinateur Jalsa Salana. Il faut prier beaucoup pour le succès du 14e Jalsa Salana national du Mali. Amir Sab, akoka ba profiter ni ce qui fait ka kibara dan tulo kan n'o ye Mali ka Jalsa tako tani naani na o bɛna kɛ date min na a ko n'Ala sɔnna ma k'u ye o proposer k'o bila ka taa di kalifa ma, kalifa y'a accordé ko n'Ala sɔnna ma ɲinan ta bɛna kɛ décembre kalo tile 24, 25 ani 26 a ko n'Ala sɔnna ma an bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ yan tuguni o Jalsa la tile 3 kɔnɔna la. A ko tuma na a bɛ min ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ komi ɲɛmɔgɔ caman bɛ an na Ansarula ɲɛmɔgɔ caman b'an na o tuma na n'aw seginna ka taa ko ka taa kunnafoniya cari mɔgɔ sɔrɔ jama bɛ se ka caya Jalsa la jama minnu bɛna tali kɛ Jalsa la o jama bɛ se ka caya cogo min na a ko n'i y'a jateminɛ munna a kɛra décembre kalo la a ko ka d'a kan an bɛ deli k'a kɛ mars kalo min na sisan o taara bɛn sunkalo ma. O kuma na fo san 3 ɲɔgɔnna ka taa se san 4 ma o kuma na a bɛna kɛ ten o kuma na sunkalo bɛ marisi kɔnɔna la sunkalo bɛna kɛ o kɔnɔna la o kuma na o kama Jalsa tɛna se ka kɛ o de kama o kuma na bureau national mɔgɔw ka fara missionnaire régional kan u ye réunion kɛ o kuma na date ko la u bɛnna date min kan o de ye 24, 25, 26 décembre o kuma na o y'o proposer khalifa ye khalifa fana ye o accordé a ko kuma na k'a bɛ prophète ni senfɛ. Maintenant, à la fin, on va faire une prière silence. Mais dans la prière, vraiment, il faut beaucoup prier spécialement parce qu'on est dans le Ijtima Ansarullah, que vraiment Allah fasse que Majlis Ansarullah du Mali soit meilleur Majlis dans le monde entier. C'est ça, si on a pensé et on a fait effort, Inch'Allah, Allah va amener bénédiction dans notre travail. Et deuxièmement, ce que le missionnaire m'a dit, alhamdulillah, on a eu 2 personnes à faire le bêt aussi. M. Daouda Mariko Saheb, il y a une femme, Khadijatou Koulibaly. À travers les Ijtima, on a eu bénédiction que 2 personnes ont signé le bêt dans le Ijtima de Ansarullah. Amir Sab, ako ni Ala sɔnna ma an bɛna a kun cɛ ni dugawu ye a ko tuma na ko a bɛ min ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ dugawu kɔnɔna la an ka dugawu kɛ an Mali Ansarullah ye k'a fɔ vraiment Ala bɛ se ka dɛmɛ ka barika don a la cogo min na ka tila ka dugawu kɛ an k'an jija vraiment Ansarullah Mali Ansarullah ale de ka kɛ premier ye a ko n'an ye o hakilina ta ka o dugawu kɛ ka tila ka an cɛsiri k'o farifoni kɛ a ko n'Ala sɔnna ma o fana bɛ kɛ k'o de ye an ka laɲini ye o kumana ko an ka hakili to la an ka dugawu kɛ o la a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen a ko missionnaire n'o ye Buguni missionnaire a ko a y'a kunnafoniya k'a fɔ ko mɔgɔ 2 ye baya kɛ nin ijtima in senfɛ a ko mɔgɔ fɔlɔ o ye cɛ ye o tɔgɔ ye Dawuda Mariko mɔgɔ 2nan o ye muso ye o tɔgɔ ye Khadijatu Kulibali a ko vraiment an ka dugawu kɛ nin maa 2 ninnu fana ye minnu farala an kan nin ijtima in o sababuya la. En même temps, vous savez, la situation, on est dans l'hivernage. En tant que responsable, on écrit toujours la bénédiction au calife pour la prière, pour bien récolter cette année. On a envoyé plusieurs lettres pour la bénédiction, que cette année, il y a beaucoup de pluie aussi. Le calife a fait
la bénédiction, que vraiment la pluie soit bénie avec la grâce. C'est ça, il a fait la bénédiction, que vraiment, quand à un moment c'était trop de pluie vers Djoila, Fana, il a eu des dégâts aussi. On a envoyé lettre au calife. Vraiment, vous aussi, dans la prière, il faut toujours prier qu'Allah amène bonne pluie, ce qui est bénéfique pour les paysans. Et même temps, le président de Kolenjeva aussi m'a envoyé un message que dans leur zone, il y a des oiseaux en train de gâter les récoltes. Vraiment, les gens n'ont qu'à faire la prière aussi pour que vraiment les récoltes doivent bien réussir cette année. Amir Saba ko o kɔfɛ a ko an ka hakili to la dugawu fana kɔnɔna la an ka dugawu kɛ an bɛ samiyɛ de la o tuma na an ka dugawu kɛ o tuma na mɔgɔ sɔrɔ sanji hɛrɛma ani samiyɛ kuncɛko ɲuman Ala ka o di an ma a ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ɲinan san nana kosɛbɛ a ko wa u ye lettre fana sɛbɛn k'a ci kalifa ma ka o ɲɛfɔ kalifa ye k'a ɲini kalifa fɛ a ka dugawu kɛ mɔgɔ sɔrɔ ɲinan samiyɛ ka ja ka tila k'a fɔ a ye vraiment san tun ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ dɔ la i n'a fɔ Djoila ni fana ye fɛnw fɛ u y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ko kalifa ye dugawu kɛ k'a fɔ o tuma na Ala ka sanji hɛrɛma sanji nafama Ala ka o di an ma o tuma na sɛnɛfɛnw fana ka barika don o la o tuma na ko an ka hakili to la ka dugawu kɛ o la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen fana ko Kɔlɔnjɛba président k'o fana ye cikan fɔ a ɲɛna k'a fɔ ko olu ka yɔrɔ la yen ko kɔnɔ dɔw wulilen don sisan tiɲɛ na u bɛ ka u sɛgɛn kosɛbɛ u b'u ka sɛnɛfɛnw tiɲɛ kosɛbɛ o tuma na ko an ka hakili to la ko ka dugawu kɛ olu fana ye min b'a to vraiment Ala bɛ se ka u kisi kɔnɔ ninnu tɔɔrɔ ma cogo min na. Je demande aussi spécialement prière la région de Sikasso. Vous voyez, ça fait longtemps on avait eu le terrain, mais alhamdoulilah, les mois passés, on a déjà eu le terrain pour la Jamaat. Maintenant, on est les phases d'autorisation de construire la mosquée. Et le fonds est là, vraiment, vous continuez les prières. Comme ici, vous voyez, aujourd'hui, on est en train d'organiser les ijtima. Mais il faut prier spécialement pour que les papiers d'autorisation de construire finissent vite. Inch'Allah, il y a un terrain à peu près 3000 mètres carrés. On a eu au Sikasso ville. Inch'Allah, on doit commencer la mosquée régionale cette année. Il faut prier spécialement pour que les papiers soient accélérés, pour que le travail doit commencer là-bas aussi. Amir Sab a ko a bɛ tila ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnlen fana ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen kɛ hakili to ka dugawu kɛ o fana la n'o ɲɛsinnen don Sikasso ma ka bɔ dɔn k'a fɔ Sikasso terrain ko kabini waati jan a kun daminɛna nka a kun se ne ka sigi sen kan a ko nka alhamdulillah sisan kɔni a sigira sen kan a tɔ ye papier autorisation papier o de sɔrɔli ye o tuma na ni o sɔrɔla dɔrɔn o tuma na o bɛna jɔli kɛ a la ka misiriw jɔ ka jɔli fɛn fɛn kan ka k'a la ka olu bɛɛ lajɛlen kɛ a la o tuma na ko an ka dugawu kɛ mɔgɔw sɔn o papier kow fana bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na a ko tuma na ko terrain yɛrɛ min sɔrɔla o tuma na ko mètre carré 3000 mètres carrés o tuma na ko o de don o tuma na ko an ka dugawu kɛ vraiment autorisation bɛ se ka sɔrɔ joona cogo min na mɔgɔw sɔrɔ jɔliw bɛ se ka kɛ o la cogo min na. Prier aussi, vraiment, il y a des zones de Kuchala, Kaï, beaucoup de régions, on est en train de faire des demandes pour avoir l'espace, le terrain. Vraiment, il faut toujours prier que vraiment Allah ouvre la porte pour qu'on gagne le terrain, pour construire la mission, la mosquée et la radio pour nous-mêmes. C'est ça, c'est les Jamaat. Parce que les Jamaat, ce n'est pas pour un temps. Ça, c'est Allah a planté cet arbre au Mali. Maintenant, ça va grandir. Si vous voyez quelques années avant et maintenant, si vous voyez Ségou, il n'y avait pas mosquée, il n'y avait pas radio. Et c'est même chose Fana. Allah nous a donné Fana, Ségou, Bougni, Koulikoro. Alhamdulillah, Jamaat est en train de réaliser les mosquées, les résidences, les radios. C'est ça, c'est les bases en train de préparer. Et dans la future, Inch'Allah, Jamaat va grandir. Et nous, on est début, on est en train d'avoir les prières avec les sacrifices. Mais Inch'Allah, dans la future, quand les gens vont venir, ils vont rappeler de notre nom, qu'eux étaient aux premières quand ils ont eu les difficultés, les sacrifices. C'est voilà les fruits de notre grands-parents qui ont eu les difficultés pour avoir les places, pour avoir l'espace ou l'occasion pour propager le message. Inch'Allah, dans la future, dans l'histoire du Mali, les noms en train d'enregistrer pour vous ce qui est devant aujourd'hui.
Misa ako o kɔfɛ a tila ka ɲinan fɛ an ka dugawu kɛ yɔrɔ wɛrɛw fana ye minnu ma terrain sɔrɔ n'u ka terrainkow bɛ sen na a ko Kucala o n'a ɲɔgɔnna yɔrɔ wɛrɛ minnu bɛ yen o kumana an ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ sɔrɔ vraiment an bɛ se ka terrain sɔrɔ Jamatu tɔgɔ la o kumana ka misiriw ni Jamatu ka baarakɛyɔrɔw ka olu jɔ o yɔrɔ la a ko ka d'a kan ko Jamatu a tɛna ko fɛn dɔ a bɛna daminɛ bi sini ka jɔ la k'a bɛ kɛ de kudayi kudayi a ko o kumana o kama n jafɛlen don ka terrainw ɲini k'aw bila an tɔgɔ la ka baaraw kɛ a ko kuma na o la anw minnu bɛ yen ni anw bɛ ka o dugawu kɛ o kɛ bi a n'o wulikajɔw kɛ mɔgɔ sɔrɔ k'o kɛnɛw sɔrɔ an ka dɔgɔ bi ni Ala y'an ka dugawu minɛ o kuma na ka an ye yɔrɔw sɔrɔ terrainw sɔrɔ ka jɔliw kɛ o la don n'a nataw la o kuma na an denw n'an mɔdenw anw tɔgɔ bɛna kɛ histoire de ye olu ye o bɛna hakili jigin anw tɔgɔ la k'an tɔgɔ ta k'a fɔ an faw karisa a n'an mɔkɛw karisa olu bɛ nin wulikajɔw kɛ bi o kumana mɔgɔ sɔrɔ anw bɛ se ka nin yɔrɔ ninnu sɔrɔ o kumana ka an ka baaraw kɛ o la o kumana k'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen ko terrain ma sɔrɔ olu tɔgɔ la fɔlɔ vraiment terrain bɛ se ka sɔrɔ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la cogo min na. On va faire prière silence, bismillah. Salamu alaikum baden silamɛw salamu alaikum. Aw ni ce. Ajima kalandenw bɛ aw bisimila salamu alaikum aw ni ce. Salamu alaikum baden silamɛw salamu alaikum. Aw ni ce. Ajima kalandenw bɛ aw bisimila.